Ame mekalo kile woro la samba fla ani mugan fla malatu fla de mabela de ni nyakuma o bisimila an don kibaru keneka o kono la se munu bambolo ko do mabi ayala ka fo yoro so marala yoro so semdete mbeno ni ka fara yoro so kifoso menamba kumbia ani bura ulu bela de ni ko ni affilié no yoro so ko ni semdete bayni konna we ayala ka fo ko ni sayna ku ye ko ton ko ni bara ko sobe fefe 39492 tonnes o ko ni ni seraka seleni na ko ni konna la ayala ka fo fana ko folo atum prévu la ka fo ko 34000 tonnes neke na tellement que seleni na o ye 39000 et quelques commissions au là ni la CR ko ni sera ma chef de secteur de la CMDT ko ni fait mimbe ay roso ayala ka fo kaba ko ni o sene ko ni kera o nyana ko sobe fefe de 4891 o ko ni sera ka seleni na balsa 48000 ko ni pour réserver là mais 91 ko ni o fana la kan o ba yela ka fo fana ko yi fana sene ko o nyana ko sobe CMDT mo ba yela ka fo fana ko o ni wakati na ku be bara don ni kan o be bara sira o ko fe la se wala mbamolo ka da mo ni ka fo yoro so marala ni ale ye bajagara cercle doy ayala ka fo ko jatge wale ta mo kon tara yeno mo fana terroriser balsa o tara école so do la ka yeno jini jeni konna da ma ko ni ma blessé fema mo ko shisoro nga fe école so ndo ko ni o ko ni chama chena o konna da ko jatge wale baro ko ni fe o bere jeni ko fe ko ni tara ko mo ni sira fe o konna la ni jatge wale ko ni kera famille fe o de ka fo école fondamentale do be omo ale ko ni be bondo ko ni commune ko na ni wale ko ni kera yino jatge wale tabaw ka ni wale ko ni ko fe o tara brusi ko ni ko na la ali bi ma ko ta do tara sira kele mi fe ko en ko ni tura o chuga la folo ambela jele ba do nga fo selenya ko la na dem senin tun ko nga cha ko sobe abarka ya rabu na ko sobe 2022 ko na barsa dem sonu ko ni ka commencer ka tunu kabini ya la sumolo ya ko ni maba o ko na la ma chama ko bala ka fo ko anoye baw noye do fana bala ka fo ko anga sécurité mo mun ko ni blani bara benime o fana nyini ma ko fana kala ko ka bara ke ko mi fo o ko na la muso do be no ko madama arkia ali hako ale ko ni ichesi ko ina aye page do ko ni créer Facebook sans fait mi ba to ni ma mi ko ni ka den ko ni tunna ima la information ko ni la se yeno tugla be ka den ko ni so ga nyini ka ti ima chogo mi na isi biolo la page ni ko ni to Facebook sans fait ko tous les enfants du Mali ko na la bela de ko ni sakati abonné page nga mi e fefe disparition fefe ko mana ke Mali ko ndugo bulu sans fait ibe saka information de lié yin chogo mi na bara be no ga bela de lembulu c'est là on bambulu ko do ma bio de ka fo ayeda ko bafla be ko ni mara la campagne de recensement ko ni kan adamne soni ala teme ko na la formation do ko ni la be no RGPH 5 mois qu'on fait. Nous, la formation des agents recenseurs de la génération du recensement général de la population et de l'habitat. Campagne de recensement donc on est quand à quel moment il n'a pas frappé malala. On colonial au tché ou qu'on va la formation donc on est quel moment nous dédié formation mais laquelle maman ne fait ou dédié la formation des agents recenseurs de la génération du recensement général de la population et de l'habitat RGPH. Olu ma ko ni ko ndam ne kungo mekalo clé duru samba fla ani mugan fla ko nala uye jama ko ni clan fo claro saba ko na mamun ko kan formation ko do ara ko ni be formation ke ba ma feli fan fe no ye ba fla be ko bindo yi do ara ko ni fana be ba fla be ko bindo wala be no na be fo ma ko sui janga do ko ni fana ka formation be procéder au côté ko fana na formation ko ni ele fana kunte do re o de ka ila ka fo mamun ko ni recensement ke population kuna olu ka se ka former ka digi ko ka tugula nyani a wakati je bara be saka noya bela de ne bolo tugumina la sem kuma bolo ka do ma bi o de ni ama fo o kambe